الحمد لله الكائل في محكم تنزيله وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إلى آخر الآية. ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين. أمبادي تبصير فلا جباو ملكنا ملكوكا كوفو كاولين مدون سانغاني واتي أو كنيما دليلا. Ni jamu kan keren-kereni telesiri fila sanfɛ n'a bɛ fɔ a ma diinɛ baro ka wuli ka se lalemu ma sanga ni sanga ka dɔw yɛrɛ bisimila telesiri fila jabala kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la an ka bi maa weleli o de ye an ka alimamiba ye Imam Muhammad Jawara min sigiyɔrɔ bɛnnen don Congo Brazzaville ma. Jamiyatu Ansarudini ka juma misiriba min bɛ Congo o kutubakɛlaba don o laselikɛlaba don. Ana le bina baroke bi Imam, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kalandew Bashituro Demba bela jeli Bashite Barazakaw Bashite Barazakaw. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah anga imamu ka foli koma sigine ana bina baroke fɛn min ka bi o de ye adamadenya yɛrɛ sipasima ma ka diinɛ maya tɛ ɲɛ i bolo ni fɛn min ma ye ka ko la ma ka adamadenya yɛrɛ a tɛ se ka sabati i bolo diɲɛlatigɛ in na hali n'i ma kɛ diinɛ ma ye n'i taara ka fɛn min to o de ye masa ladonni masa duga ɲinini masa ko bangebaa cɛman ani a musoman ni Ala sɔnna a ma baro in bɛna boli o de kan Imam an b'a mɛn ko masa fani ba dugadenya u fila sɔsɔli dangadenya jɔyɔrɔ jumɛn bɛ masako la adamaden ka adamadenya la بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والمن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين سلم إخواني وأخوات الله أسلمكم بتحية الإسلام قائلا ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وزوج آدم جوامع الله تعالى تانو قال بركة تانو بما على منا نا يحدا مدون دا أيرما ينا تانو كوا أمبا تانو. نالا سلام. dane barkada mina ka yino fa kan yoro diyan ka bo fendangani na no shetane shetane min gera geve ka bo ala ka hinana ala kana geleyay ala ma shetane jawale shetane yere de ala janfa sabo ala bunya dama ka soro ka ala janfa lakan kisha ala kan shi bunya ko dogo yelmam amin allah namoro la misal kira wa kira ka dai dina aminatu de la kun da foyo kun de ke inshallah ambe fembe ke kan ji da ka surnalika la kan da ka surnaliko amin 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 anga kay nuru wa Sayyidi Sharif Usman Madani Haidara no ye kira modinga ye akil zamanu karamo min ye kuna Qur'ana min ngo bo anna Allah sanama ambe dogo kay shikunda la jala ko dama amin Allah ka dimaya amin amin Allah am sabu deni ma kiringeli nabbe am tama min ala ka juma take hera amin Allah ta'ala ana juma to sallallahu rasulullah salim wala anga bi baro be minga ala yara minyanda aye amateme yoro minka mayat se gata mingo de bangba ko ye Allahu akbar سبق وقضى رب الله تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أوف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وكرو أكو علي الله تعالى جننا يكبك التي أنا فوي باتو سراكا فناكر على كلي على كلي نوراني بباتو فوي تباتو كسر mais o kɔfɛ dun an ka ɲumanya kɛ bangebaa fila ye masafa bangebaa fila ala y'u tugu ale la nin aya in na a y'a tugu a la a y'a tugu a la kuma na wawul atifu wabil walidain ihsana ni ɲumanya kɛ ni bangebaa fila ye ni ɲuman bɛɛ b'o kɔnɔna na ɲuman bɛɛ b'o kɔnɔ sabu ni miiri bangebaa la dɔrɔn den tɛ se ka foyi kɛ bangebaa ye min b'a wasa foyi sabo ala ye a garizɛgɛ la a ye kɔnɔ ta
ka dumuni dɔw to yen e sɔrɔli kama ka diɲɛ ko dɔw to yen e sɔrɔli kama ka san fila kɛ k'a sin di e ma e baloni kama fa yɛrɛ baara foyi to o mana fɛn fɛn sɔrɔ e ka ɲɛnamaya bɛ kɛ cogoya min na n'i kasira sufɛ sunɔgɔ t'o fila si n'i yɛrɛ dendiya k'i b'o dɔn o tuma na k'i kana sɔn ka mankan ko kɛ ko dɔn mɛ n'i kɔrɔbayara k'a fila dɔ sɔrɔ yen dun o tuma na kana sɔn bilen ka arijɛnɛ ka taa k'i to kana sɔn bilen i ka arijɛnɛ jɛ bilen i ma indakal kibara ahaduhuma n'i kɔrɔbayara bangebaa ye fila dɔra kelen bolo aw kilahuma walima i y'a fila bɛɛ sɔrɔ balo kɔnɔna na awa e k'i jija sa ka na tɔɔrɔ ko boli ka s'olu ma hɛrɛ ko dɔrɔn de s'u ma i ni ala b'i ye ɲɔgɔn fɛ mɛ fɛn o fɛn b'u dusu kasi kumakan na kɛwale la o man ka ye e la ka se o ma o man ka ye ka maraden na ka se o ma a kana k'u ɲɛnama a kana k'u taalen kɔ a kana k'u ɲɛnama a kana k'u taalen kɔ ɲɛnama u balolen sisan an bɛ misaliya an ka société kɔnɔ dɔ sigilen bɛ bangebaa kɔrɔ dɔ bɛ taama yɔrɔ la ni musaka ko min bɛ yen a ka ca na tɔngɔmaa b'o kɛ wa k'i bangebaaw siyɔrɔ a n'u ka lamalama n'u ka ciden misɛnnin min bɛ so kɔnɔ k'an k'o kɛ mɛ bi an ye ciden an ye mɔgɔ caman ye olu bila mɛ bangebaaw kɔrɔ u bɛ si dugutaw ni ɲɛnajɛko yɔrɔ taw la bangebaaw mɔgɔw bɛ jɔra su fɛ u ni hami de bɛ ɲɔgɔn na o bɛ yala k'u ɲini o t'u ye olu bɛ tulo la k'u bɛ bangebaa barika ɲini na olu yɛrɛ ka dusukasi wuli ka s'a ma dɔw fana y'a sɔrɔ u ma se k'a dɔn bangebaa fila n kan ka fɛn bɛɛ k'u ye n se k'o damajira la n ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o k'a dɔn k'ala ye den min d'u ma fana y'o barika ɲini olu fana ma se k'a kɛ bangebaaw ye o b'a k'u ɲɔgɔn na walima u tulonkɛ ɲɔgɔn mɛ bangebaaw ka hakɛ ma sɔrɔ donc o kɛra fɛn ye fɛn min ye ko an kana sɔn n'an bɛ kuma fɛ kuma ni majigi ye a b'a ye ko cogo di n'a m'a faamu m'a ye ko cogo di n'a m'a faamu mɛ baba ka kuma cayara m'a ka kuma cayara k'i kana fɔ dɛ ko a ye fana sa ma ala ko n'i y'o fɔ dɔrɔn i n'ale ala bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kana sɔn a bari ka tɔɔrɔ ka yɛlɛ o kan wa bi cogo min i ka marabaa fana ka tɔɔrɔ kana yɛlɛ o kan n'i ka marabaa tɛ se k'u bila u ka hakɛ kan marabaa b'o kan e yɛrɛ de k'u barika ɲini mɛ i ka marabaa mana dusukasi s'u ma e yɛrɛ b'o dusukasi sɔrɔ sabu i kɛra sababu ye ka fɛn di bangebaaw ma min bɛ dusukasi s'u ma ni muso m'a faamu i denw m'a faamu i b'u yɔrɔ jɛɲɔgɔn na mɛ bangebaaw barika ye de ka wajibi ye mɛ ni muso y'a dɔn furu ye nin ye sabu ale tɛ sɔn ka min k'a yɛrɛ fara a man ka k'e fara a man ka min k'i bara a bara a man ka k'e bara ni muso y'o dɔn furu y'o ye o tuma na a ye ɲɔgɔn fa a ye ɲɔgɔn ba ye cɛ yɛrɛ fana man k'a dɔn se dɔ b'i ye ka ɲumanya dɔ k'i fa ye fana k'a dɔn k'e muso fana fa ye a bangebaaw fana bɛ ka ɲumanya k'o fana ye bangebaaw ye donc a fila bɛɛ de ye kelen ye kumana an ka baara k'o la o de la a b'a hurayirata ko a ma ko kira ko la yajzi waladun walidan illa an yajidahu mamlukan fa yastarahu fa yu'tikahu ko den si tɛ ɲɛnamaya kɔnɔ n'i bɛ se k'i bangebaa sara a ka sara la ko den si tɛ min bɛ se k'a bangebaa sara ko min surunyana na dɔɔni i nana bangebaa fila sɔrɔ jɔnya na e yɛrɛ fana i bɛ jɔnya na e sera ka mɔɲɛ kɛ ka baara dɔ kɛ ka bɔ jɔnya kɔnɔ walima ka baara dɔ kɛ ka fa ni ba bɔ jɔnya kɔnɔ e yɛrɛ bɛ jɔn kɔnɔ olu bɛ bɔ jɔnya na wa o tɛ se ka kɛ o kuma de don a fɔra ka a jira kuma tɛmɛsira don n'o tɛ a tɛ se ka kɛ maa min ye bangebaa fila sɔrɔ jɔnya na i sera k'u saga bɔ jɔnya na ka hɔrɔnya di u ma k'o de sera ka sara dɔ kɛ bangebaa la o de ka surun o de ka surun ka dɔ kɛ mɛ anw m'o sɔrɔ an daw la donc an bɛ se k'u ka hakɛ dafa a tɛ se inshallah taala an baden tɛmɛsiri fila de jɛbaaw mali kɔnɔ mali kɔkan an y'a fɔ a ye cogo min na nin ye jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen diinɛ baro ani maa min bɛ baro la bi o de y'an ka alimamiba ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Konko Brazza ma Imam Muhammad Jawara Jamiyat Ansardine ka juma misiriba min bɛ Brazza o kutubakɛlaba don an n'a bɛ ka baro kɛ fɛn min kan o de ye adamadenya yɛrɛ tɛ se ka taa ka fɛn min to maa tɛ se ka kɛ diinɛmaa ye ni ma maa min jɛn sɔrɔ n'o ye masa fila ye cɛman ani musoman yali Imam masa fila jɛn a sɔrɔli a bɛ maa ka diinɛ ɲɛ wa a sɔrɔbaliya a bɛ diinɛ tiɲɛ maa bolo wa maa ka
masa fila barika sɔrɔ a b'i ka diinɛ ɲɛ n'i ye diinɛ baara tɔ kɛ ka fara masa ta kan a bɛ dafa mɛ n'i maa ka baara ma ɲɛ cogo o cogo ni bangebaa ko taara a bɛ tiɲɛ hali ala ko la parce que kiraba ko a ma nɛɛma ni kisi b'a ye a ko mɔgɔninfin a kumana diinɛ kan dɔ nana kira ɲininka bangebaa ko la k'a ɲininka silamɛya ka ko la ne ye diinɛ kɛ n seko dama jira la n bangebaa fila ka hakɛ ko ka diinɛ baara bɛɛ kɛ k'a ban ko yanni bi don arijɛnɛ na wa kira ko a ma ko i bi don ko man mata ala haza kana ma'a nabiyina wa siddiqina wa shuhada yawmal qiyamati hakaza wa sabba usbahu ma lam ya'khu walidayhi ni maa min ye ala bato ko ɲuman na ka diinɛ baara ko mɔgɔ gasi sigi k'o dafa ko i b'i kɛ arijɛnɛ kɔnɔ den ye ko nka ko fo a y'a ka kangarabolo kɛ dɛ ko fo ni bangebaa fila ka hakɛ o ka dafa dɛ n'i ye nin bɛɛ kɛ ni bangebaa fila ka hakɛ taara i tɛ arijɛnɛ sɔrɔ imam an selilen ka sun ka jaga ka bɔ ka sɔrɔ an ma bangebaa fila ka jihadu bɛɛ kɛ n'an m'o kɛ ayi fo an ka masa ko an ka sira don ye don min na bangebaaw ka ɲininkali bɛna kɛ Allahu akbar kuma masa yawma yafiru al-mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi an ka sira don ye don min na e ye hɛrɛ sɔrɔ i m'a kɛ i bangebaa ye i ye hɛrɛ sɔrɔ i m'a kɛ bangebaa dɔw fana ta ye dɔw ka bangebaa ko y'u yɛrɛ wolo fa n'u ba dɔrɔn ye fa ni minnu bɛ sinji la gɛlɛya bɛ n'olu fɔ ko hɛrɛ tɛ se olu ma u b'a k'u bangebaa dɔrɔn de o la u ma dafa fa balima sira bɛɛ fa ni mɔgɔ ma bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sinji la i bɛ hɛrɛ k'a bɛɛ ye ba ni fɔlɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sinji la i bɛ hɛrɛ k'a bɛɛ ye n'i y'a kɛ bangebaa o bɛɛ ye masa ye fa ni ba de ye ka gɛlɛ a bɛɛ ye mɛ tɔ ninnu fana bɛ tugu olu la n'i m'olu fana ka hakɛ ɲini i b'a sara n'i wolofa bonya ka dɔgɔkɛ dɔgɔya a bɛ fa degun n'i ye ba bonya ka balimakɛ dɔgɔya a bɛ ba degun tiɲɛ yɛrɛ ma dafa donc f'a ka dafa de c'est f'i ka se ka masa yɛrɛ de jɛn sɔrɔ a jɛn sɔrɔli de y'a sago kɛli ye o de y'a sago kɛli ye n'a sago kɛra o tuma na a bɛ sɔrɔ kɛra ko n'o kɛra i b'a dɔn ko n'o ma kɛ ko li ana aqulu walidayni ba'ida min rahmatillah ko dangaden yɔrɔ ka jan ala ka hinɛ na a t'a sɔrɔ dangaden yɔrɔ ka jan ala ka hinɛ na a t'a sɔrɔ o dun ye ma bangebaa de dusu suma o de ye danga ye ma bangebaa dusu suma ani min ka kan i kan ka min k'a ye i bɛ se k'a k'a ye min bana o de bɛ danga se maa ma kumakan b'ara ɲumanya ta k'a sɛgɛrɛ kɛwale b'ara bonya ta k'a sɛgɛrɛ ka ko to a ta la n'i y'a balolen imam sisan ni maa min masa fatura o hakɛ in bɛ bin ka b'i kan wa walima halisa a b'i ka de hakɛ ti masa fatulen masa fatura i bɛ dugawu k'a ye o fana y'a ka hakɛ dɔ ye o y'a ka hakɛ dɔ ye ka sarakati bɔ a tɔgɔ la n'i sera don o don ka dugawu k'a ye i saliwaati o saliwaati ka dugawu k'a ye ka sarakatiw s'a ma a teri minnu bɛ yen ɲɛnamaya la n'i donn'o la kɛ i b'a dɔn nin ka di n fa ye dugawu kɛ i ka ɲumanya k'o ye i ba minnu bɛ yen a teri minnu bɛ yen n'a bɛ ɲɛnamaya n'i ko n taara karisa fɛ a nisɔndiya dugawu kɛ i ka ɲumanya k'o ye o ye i bɛ kɛ ka a laɲini kɛ hali bi nin b'a yira imam masa ka hakɛ o de tɛ bin ka bɔ den ka fiyewu fo ka taa fɔ den yɛrɛ fatura don min fo ka taa den fatura don min n'a tɛ a nɔnabilaw bɛ yen a b'a yira k'a fɔ dɔw fana bɛ yen u b'u seko kɛ masa ye u b'u seko kɛ balimaya ye masa balolen ɲɛna ni masa fatura olu bɛna guerre déclarée du kɔnɔ ne tun b'aw balo buwa de kama ou bien ma de kama ale b'a ka balo jɔ a b'a ka ɲumanya kɛ jɔ balimaya la yali o ye kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ don parce que ni fa kun ɲɛ don a tɛ se k'a kɛ fa ɲɛna donc ale ye fa de bonya fa taara a ye fa dɔgɔya maa tɛ maa bonya a ɲɛna k'a dɔgɔya kɔfɛ o de kama u b'a fɔ nin na ko maa dugawu den na maa bɛ kɛ dangaden masa kɔfɛ parce que masa tɛ fɛ k'a mɛn denw bɔra ɲɔgɔn na mais a taalen ko kuma na n'a kun b'a ka
baba di no ko baba tara bebe ni yere ala kan kishama o ye a ko tiɲɛna maa si ala deli tɛ e ko ka tiɲɛ kɔfɛ ala kan kishama amin ala o cɛman kɔsɔbɛ fiyewu an baden tebe siri fila lajɛ ba halisa an ka jɛmukan in nɔfɛ ani imam min ɲɔgɔn nɔfɛ imam Muhammad Jawara ka bɔ Congo Brazza an bɛ masala don a nafa ni diɲɛlatigɛ in na a nafa silamɛ ka lahara masala donbaliya a kɔlɔlɔ ni diɲɛlatigɛ in na yali imam ni maa min ye masala don nafa bi a la diɲɛ ya wa nafa b'a la sabu n'i ye masala don k'a nisɔndiya n'a yɛrɛ y'i a dusukun bɛ nisɔndiya ka t'i ma hali n'a tɛ se ka maa ye dɔw bɛ yen ni den banana u b'a fɔ ko karisa ko i ba b'i dala kuma na walima i fa n'i nana hali a banabaatɔ a nisɔn b'i diya sabu a b'a dɔn i ye min ye e y'ale dusu suma di i y'a dɔn ni maa ye maa dɔn a ɲɛ bi o a ɲɛ ti o i b'a dɔn mɛ n'i ma maa dɔn i m'a ye kira b'a fɔ hadisa dɔrɔn k'ale mandon mina wuli lahara jɔ don gurupu 12 ko gurupu kelen de kisilen don o gurupu 11 bɛ bi janimɛ kɔnɔ ala k'an kisi a ma o kolen o kɔnɔna na o gurupu 10 dɔ ye dangaden kira o dangadenw bɛ wuli lahara jɔ don k'a sɔrɔ u farikolo kɛn bɛ kunna ni baki ye o suma kɛn bɛ ka lahara mɔgɔw dekun ko ɲininkali weledala bɛ weleda Alahu Taala ka sɛbɛn ko ninnu ye maa ye ninnu de ye dangadenw ye u ye bangebaa dusu kasi u m'a kɛ bangebaa ye imam sisan an b'a mɛn dugawuden o de ye min ye masa sɔn suma a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ fɛ ka sisan mɔɔw k'a ye ko ne yɛrɛ den nana ko a ma minɛn ta ka bila a b'a bila ne ko minɛn to a b'a to yen n mago bɛ se min ma ɲɛnamaya kɔnɔ a mago jɔra n ka dumuni na n ka fɛɛrɛ bɔra n ka furakɛ la a bɛna baro kɛn fɛ ka hakili dɔw ɲini fɛ maakɔrɔbaya la den mansayara a bɛna ɲɛnajɛ donc o ye i y'a nisɔndiya ye nka dɔw bɛ yen olu y'u tɔgɔ sɔrɔ u y'u yɔrɔ jɔ u ma se ka ɲumanya foyi k'u bangebaaw ye bangebaa taalen kɔ an b'o dɔn ye k'u bɛ nimisa k'o ɲini o ye dankɛ ka bɔ jiri kɛnɛ de bɛ sɔn mɛ ni jiri sanna a bɛ mun kɛ i ma se k'a kɛ bangebaa ye bangebaa ta ka nimisa k'i b'o ɲini o ma nɔgɔn dɛ o ma nɔgɔn o b'a yira dugawudenya de ye ka masa sɔn suma hali n'a ma dugawu k'i ye e ye dugawuden ye ka dangadenya fana de ye hali ni ka di bangebaa ye den gɛnne de ka di ba ye a ka ca na fa ye u b'a kanu kosɛbɛ o ti dugawu sɔrɔ o de fana misaliyara ni bangebaa ma ŋɛnɛ setigi b'aw la o nana o ye 500 de k'a ye ba furakɛ ne nana 200 de bɛ ne bolo ne fana b'o di ko a y'o fara a kan mɛ ne y'a to n kɔrɔ bolo o de y'a furakɛ ne ma dɔrɔmɛ bɔ est ce que ne b'o hakɛ sɔrɔ wa o barika ti di ne ma o bɛ di n kɔrɔ 1 dɔrɔn de ma barika ye aw bɛɛ jɛn b'a la ni min ye min tigɛ o b'o de sɔrɔ wa n'i ma se k'a kɛ a ɲɛnama e t'a sɔrɔ bilen kana sɔn i bangebaaw n'i b'a kɔrɔ mɔgɔw k'a dɔn i b'a kɔrɔ i seko k'a ye n'i bɛ tunga fɛ mɔgɔw k'a dɔn ni fɛn a mago bɛ fɛn na i ka se k'o k'a ye mɛ a kana to min b'a kɔrɔ ma a kana to min bɛ tunga fɛ n'o kɛra aw tɔw bɛ kɛ maa fu ye bangebaa taalen kɔfɛ aw tɛ dugawu sɔrɔ wa aw ala sibolo ni dɔn sibolo tɛ kɛ kelen imam an b'a mɛn aw karamɔgɔw yɛrɛ fɛ anw ti aw ka kalan in dɔn kosɛbɛ k'a ko kira ko a ka hadisa dɔ la ko birrul walidayni ani birrullahi fi birrul walidayni wa suqtullahi fi suqtil walidayni a b'a fɔ nin ni a kɔrɔ ye jumɛn ye a ko rida Allahu fi ridi walidayni wa sakata Allahu fi sakatil walidayni n m'a fɔ ye n ko aw ka kalan ye ala ka diɲɛ sɔrɔli o bɛɛ ni ala ka jɛn i ma k'i k'a ka jɔn kunnandi ye k'i kɛ jɔn lakodɔnna ye o bɛɛ ni maa min bangebaa 2 yafari don i ma n'i tɛ k'o dusu suma n'i ye masa 2 ka jɛ sɔrɔ dɔrɔn ala jɛn b'i ma mɛ ni maa min ye bangebaa 2 ka dekun sɔrɔ o de ye ala ka dekun sɔrɔ donc ala ti yafi ma abada ka bangebaa ka hakɛ to yen awɔ ka bangebaa ka hakɛ to maa fɛ ala t'o yafa fiyewu sabu a ka hakɛ don a kan ka d'a ma ala k'an kisi ka bɔ o tuma na mɔgɔninfin kan k'i jija ɲɛnamaya kɔnɔna na bangebaa ka hakɛ dafa maa tɛ se ka an y'an bɔra hadisa fɔlɔ de y'o fɔ ko maa tɛ se ka bangebaa sari ka ɲɛnamaya kɔnɔ cogo si la o tuma na i bɛ dɔ de kɛ o don o de bɛ dɔ de kɛ n'a taara fana i bɛ taa dugawu k'a ye
nana n yɛrɛ taara yala duguw la an yɛrɛ ka duguw la n bɛ taa kaburu dɔ na o sabu n taara se yɔrɔ dɔ la kaburu dɔ la n ye kaburu dɔ firilen sɔrɔ a don n ye dɔ sɔrɔ n'o ye ɲɔgɔn fo ko n ko karisa n k'e bɛ yan nɔ wa ko awɔ k'e bɛ nin kaburutigi in dɔn wa a y'a fa tɔgɔ a den tɔgɔ fɔ n ye Uvari fara Maya la wallahi n'i y'a ye maakoba i b'a fɔ i bɛ ban i ka diinɛ na k'i ta d'a ma mais fa kaburu firila mɔgɔ wɛrɛ de y'a dilan sabu ale ka faamu dar'a kan ka taa bangebaa lajɛ o t'ale ka laɲini ye ale bolo a b'a ka kɛwale bolo wa ana insan ila ma sa'a ko foyi tɛ hadamaden ye baara min kɛ nin ye ne yɛlɛmu kunkolo kan awɔ o kuma o ni masa fatura a bɛ diyagoya den kan i ka to ka taa kaburu lajɛ kɛ i bɛ dugawu k'a ye parce que ala ko i ka dugawu kɛ i bangebaa fila ye sali waati bɛɛ k'i k'a fɔ ala hinɛna bangebaa fila la i n'a fɔ u fila hinɛna nana fitinin na cogoya min na i sali waati o sali waati k'o bonya dafa k'o suna n'o musabu dafa i bɛ t'i jɔ a kaburu la sabu n'a ɲɛnama i bɛ n'i jɔ a jɔlen la a dalen don yɔrɔ min na e bɛ n'i jɔ ye k'a dɔn a dan bɛ yan de ka dugawu k'a ye o ye k'e yɛrɛ surunya ala la e b'i ka barika sɔrɔ a b'a ta sɔrɔ sabu kira min n'an ye diinɛ ta o nɔfɛ n'o de ye an ka surunalidon o y'an ka kira ye an y'a sɔrɔ o y'o kɛ bon n'anw yɛrɛ fana y'o kɛ an y'o ladege o tɛ bida ye ka to ka taa bɔ masa dayɔrɔ la n'i la jɛɲana i bangebaa yɛrɛ dalen la n'a ma da yɔrɔ ɲɛnama e tun b'o bato dugadenya dɔ ye maa ka to ka taa bɔ i masa dayɔrɔ la k'a ye a bɛ barikaw sama ala ka to an masaw dayɔrɔ kana tunu an na an masa minnu b'an bolo ala ka n'u ɲɛmɛ ɲɔgɔn na minnu tilala la ala ka hinɛ o la an baden tɛ bɛ siri fila lajɛ bawo halisa an bɛ nin baro sanuma in de nɔfɛ n'a bɛ fɔ a ma ko adamadenya kɔkolo masa ni ale ye maa jɛ a ladonni a tɛ fɔ i k'i yɛrɛ faga nka i ka diɲɛ tiɲɛna i ka lahara tiɲɛna nka barika yali a bɛ maa kɛ waritigi de ye wa parce que an b'a mɛn kuma dɔ la ni min ye wari sɔrɔ ko barika b'o la yali barika de bɛ maa kɛ waritigi ye wa walima barikatigi yɛrɛ bɛ se ka kɛ fantan ye o sabu waritigiya ni barikaya tɛ ɲɔgɔn ye sira la barikatigiya de ye maa min ye bangebaa dusu suma i sogo damajira la i seko bɛra 5000 de bɛ n bolo zera k'o kɛ ka n bangebaa mago ɲɛ ala dun b'a dɔn n da y'o fana ye a n bɛ se k'a ka lamalama bɛɛ kɛ n'o ye o ye barikatigiya de ye bangebaa ma jiginna sabu a b'a dɔn se wɛrɛ tɛ ɲɛ ka fara o kan barika tɛ o ye barika tɛ n ka fɛn sɔrɔ fɛn sɔrɔ ye garizɛgɛ de ye ala b'a di jɔn ma mɛ ni barika bɛ maa min na o ta de b'a nafa ka tɛmɛ barikanda kan barikanda mɔgɔ wɛrɛw de b'a dɔn o ye sebe ye mɔgɔ wɛrɛw de b'o nafa sɔrɔ a bangebaa m'a sɔrɔ a balima m'a sɔrɔ sɔrɔ ni barika tɛ kelen ye barikatigi yɛrɛ bɛ kɛ fantan ye barika bɛ kɛ fantan ni kule yɛrɛ barika tɛ maa min yɛrɛ dɔw la kuma la a bɛ kɛ nafolotigi ye a tɛ ɲɔgɔn ye sira la a tɛ ɲɔgɔn ye sira la ni barikatigiya tɛ ɲɔgɔn ye sira la n'ala sɔnna ma n y'a faamu nin sira in o b'a yira maa caman bɛ fili dɔw kan k'a fɔ nin kɔni nin waritigi ye barika b'a la dɛ a n'o tɛ ɲɔgɔn sira la o kɔni o ye fili da ye o ye fili yɛrɛ da ye fiyewu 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 bangebaa kɔni an k'an janto a la kosɛbɛ o de ye fɛn ye parce que hadisa bɛ na n'a ye Aba Hurayra ka hadisa la ko dɔ nana kira ma k'a bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la kira ko a ma k'i bangebaa fila in dɔ bɛ balo la wa a ko awɔ kira ko taa o fɛ yen ka taa jihadi k'o ye kira dun ka hadisa dun bɛ yen ko baara min ka kusa baara bɛɛ ye ko afdal a'mal al-iman billahi summa jihad fi sabilillah mɛ kira ye dɔ bɔ jihadi kɛlɛ la sisan ko ni bangebaa fila bɛ taa jihadi k'o ye o b'a jira k'a fɔ ladonmaa wɛrɛ t'u la ale kɔ o la jihadi bɛ bin ale kan a ka bangebaa fila barika ɲɛ o de y'a ka jihadi ye o de la an bɛ taa fɛn ɲini na mɛ ni bangebaa mɔgɔ jɔr'i la i bɛ fɛn ɲini bila i bɛ yɛlɛma a kɔrɔ k'a mago ɲɛ masako jɔyɔrɔ kama ko fitinin tɛ Rabbi ala k'an kɛ masala donna ye an masa minnu b'an bolo ala k'an n'u ɲami ɲɔgɔn na an baden tɛ siri fila lajɛ baw k'a fɔ nin telela baara in waati la kow don ni si tɔ bɛ baro tɔ bɛ imam waati yɛrɛ gunna baro duman don baro fɛrɛlen don kuma kuncɛ kuma la ani foli kana ka se lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma
alhamdulillahi rabbil alamin an lamɛnba kulu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ foli fɔla hali bi an karamɔgɔ de la o min ye nin hakili ɲuman sɔrɔ ka nin baara ɲuman kɛ ka diɲɛ bɔ kufiya kɔnɔ téléphone filɛ taa valeur dɔ yan fo n'i bɛ kɔfɛ n'i bɛ kɔfɛ n'a tigɛra hali min da mana kɛ n'a m'a fɔ girin ka wuli k'an ma fɛn faamu bi dɛ an ma télé faamu dɛ bɛɛ de bɛ télé lamɛn bɛɛ bɛ ka nafa sɔrɔ a la o la an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye a y'o o suna ɲuman min bila diɲɛ kɔnɔ bi ala k'o k'a ye bɔda ye diɲɛ lahara aw minnu bɛ baara la yan nɔ ala k'a yɛrɛ dama kan bɛn ala kana maa jugu don ani ɲɔgɔn ala kana télé yɛrɛ télé sanfɛ an bɛ minnu b'a kɔnɔ na ala ka ansaru wa cɛ kelen bɛ yɔrɔ la muso kelen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'an zan yɛrɛ kɔrɔ ala kana an kɛ ansaru kɔrɔ ye ala kana an kɛ ansaru kɔrɔ ye an bɛ dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw ye diyara n ye alhamdulilahi rabbil alamin an baden tafsirila lajɛbaw an y'a fɔ a ye cogo min na an ka bi maa welele o de y'an ka alimamiba ye imam Muhamad Jawara min sigiyɔrɔ bɛnnen don Kungo Braza ma Jamiyatu Ansarudine ka juma misiriba min bɛ yen nɔ o kutubakɛlaba don an n'a tun bɛ ka baro kɛ fɛn min kan o de ye bangebaa fila ka hakɛ a ladonni a ye nafaw fɔ an ye a la kɔlɔlɔ min fana bɛ a ladonbaliya la a da sera o ma yarabi ala k'an kɛ masala donna ye an bɛ ale yɛrɛ fo k'a wale ɲuman dɔn a ye nin dɔnni min di an ma a y'a bɔ dɔnni min na ala kana dɔnni ban farikolo min ye nin di an ma yarabi ala kana farikolo in jeni an minnu y'a lamɛn yarabi ala ka kɛ nafa ye ne ni aw bɛɛ lajɛlen an masa minnu tilala an ala ka hinɛw la minnu b'an bolo ala ka an n'u ɲɛmɛ ɲɔgɔn na wa akiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin